ca sɔrɔ n'o ye budget ye nafolomugu min ka yan ka labila san 2025 seko ni dɔnko nasiraw fɛ Tɔnbɔkutukaw ka fɛrɛkɛnɛba n'o ye festival vivre ensemble ye kun cɛra ni kunɲɔgɔn laban in na Mali futinɛyelen caman ka fara farafina gunkana futinɛyelen caman kan i n'a fɔ Umu Sangare, Cheikh Tidiane Seck nunu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan VOA ka lasigiden Elfuseni Elaji bena o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Tɔnbɔkutu ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen latɔmɔna an ka fasiri kɛbagaw fɛ Bamakɔ farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali kɔnɔna la CNT wasaden kɔrɔ n'o ye Isa Kawujimi ye ni a nɔ minɛna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kabiri novembre kalo waati ka sabu kɛ a ka jalaki binnen Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw kan min kɛra barosigi dɔ senfɛ Joliba TV ale ka jabaraniso la kunnafoni labanw y'a yira bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko a ka kiiritigɛw baara bilalen don décembre kalo tile 30 la san 2024 a ka surunnadonikɛla Abubakar Sumare ye hakili jagabɔ kɛ a kuɲɛ kan Mariam Kuyate ale ka kuma barani na ka bɔ Bamakɔ. Isa Kawujimi ni kiiritigɛlaw ko fara a ka sɔrɔnɔdoba kan u ye eri 3 bɔɲɔgɔnkɔ de kɛ kuma falen na kiirisoba kɔnɔna na yan nɔ an bɛ kuma di a ka sɔrɔnɔdoba ma a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kumaw bolila fɛn minnu kan. Faamuyali min bɛ se ka sɔrɔ u ye Isa nɔ minɛ k'a ye Burkina Faso président k'a ye dankari kɛ o la plateau de télévision dɔ sanfɛla la ani k'a ye kuma fɔ mun bɛ se k'o jate nɛni ye Isa Kawujimi ko ale ye politique mɔgɔ de ye ko a ma kuma fosi fɔ pour que k'a dabɔ Burkina autoritéw kama parce que ni ale ye Mali autoritéw ka soutien ye Mali dun ni Burkina ye teri ye u bɛɛ bɛ confédération kelen na a ye Burkina fana ka soutien ye mais tuma dɔ la kuma bɛ se ka mɔgɔ ta walima I bɛ fɛn dɔ fɔ I t'a dabɔ a kama o bɛ se ka jate cogoya wɛrɛ ye quoi ale ye kuma mun fɔ a y'a fɔ o de kama mais a m'a fɔ yalasa ka dankari Burkina autoritéw la ne bɛ nin bila minɛn min kɔnɔ an b'a fɔ o ma de ko la liberté d'expression bon c'est vrai que le progrès min bɛ cybercriminalité la a bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ liberté d'expression ye o y'a fana ka hakɛ de ye mais ne ka jate la Isa ye kuma min fɔ o ye liberté d'expression de ye a ka kumakan n'a ka di ale kana da la mais ni Burkina autoritéw dalen don a la Burkina teri min ye Mali ye u dalen don a la basi foyi t'o la. A kiiri kɛnɛ kan procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale y'a yira k'a fɔ ko Isa Kawujimi ye kumakan minnu fɔ Joliba TV plateau sanfɛ k'a kumakan ninnu kɔni bɛ dankari kosɛbɛ Burkina Faso ɲɛmaaw la k'o kama ko Isa Kawujimi ni jalakili kɔni ka kan min ye Isa Kawujimi k'o fara a ka sɔrɔnɔdoba kɔni kan sa u ye yafamadeli caman kɔni kɛ sali kɔnɔna na ni Isa Kawujimi o yɛrɛ tilala tuguni ka yira maaw la k'a fɔ ko n'a ɲuman bɔla nin na k'a da tɛ na ye fosi la bilen nka fɛn min don a ma perepere kɔni latigɛ maa ye yala politique koɲaw do wa walima Mali kunkanko do wa o ɲiningali kɔni tɔ min bɛ yen nɔ min ye a ka délibéré ye o kɔni bɛna kɛ décembre kalo o tile 30 la Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla jɛkuluba 3 min bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye AES ye ni o jamanaw ye Mali, Niger ani Burkina Faso jamanaw ye ma sɔn farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO a ka laɲiniw ma min kɛra a ka kalo 6 dili ye u ma walasa u ka hakili jagabɔ kɛ ko ka segin ka na don CEDEAO ka jɛkulu kɔnɔna la an b'a da kulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye AES maaw ye olu kɔni ma sɔn ni hakilina in ma u ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko foyi tɛna olu bali k'u ka hakilinaw ta ni k'a fɔ k'u bɛ segin ka don CEDEAO kɔnɔna la hakililajigila CEDEAO ye a yira k'a fɔ ko kalo 6 o de dilen d'u ma min n'u kan ka kuncɛ juillet kalo tile 29 san 2025 la i n'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw olu y'a kunnafoni lase cogo min na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan jɔnjɔnba min ni o bɛ taa tobiliko kun kan diɲɛ tɔnkuluba fɛ n'a bɛ wele ko Guinness World ɲinan ta san 2024 kuncɛli la Côte d'Ivoire jamanaden dɔ ale ye a jɔnjɔn sɔrɔ tile damadɔ kelen kɔfɛ a bolo tobili la ni musobangana ye n'a bɛ wele ko Zenabu Basse ye lɛrɛ 131 ani sanga 30 ɲɔgɔn kɛ min kɛra a bolo tobili la ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ Côte d'Ivoire jamana faba kɔnɔ Abidjan nɛgɛ ɲɛ 6 o tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 ye Kayatu Tarawele VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase an ma. Karidon fitirimagɛn waati la Zeneb Banse ye tariku kɔnɔ san sɔrɔ ni tobili ye lɛri 120 kɔtigɛbali kɔnɔna na.
Je me sens bien, franchement. Tiɲɛ yɛrɛ la n lafiyara sisan komi ne ye tobilikɛla ye n tun ye nin hakilina ninnu ta kabini waati janna k'a waleya n ye n ka baara lakodɔnniya mɔgɔw fɛ k'a jira fɛnɛ ko n ye Guaduna wara ye kabini tarata don na Abijan ka bayirika caman ye taga ni ka seginw kɛ su ani tile fɛ ka t'u ɲɛ mɔnɔ bɔ bitiri la ka Zenabu Banse lajɛ a ka gadon waramusubaya la Karidon fitirimagɛn a ka layidu waati kuncɛ kuma la Zenabu tun ye a danatigɛ ka to baara nin kɔnɔna na fo ntɛnɛn wula la nka a bolo tun fɔlɔla ka funu sani a ka duniya tariku kɔnɔ san nin sɔrɔ a tun ye a jira k'a fɔ ko a nimisi wasalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni fasojama ka wulikajɔba ye k'a kɔkɔrɔma don. Hali n'u ye point caman bɔ ne kun i n'a fɔ u b'a kɛ cogoya minnu na ka tɛmɛ ka kɔrɔ ne kɔni sera ka koba de waleya sabila n kɛra sababu ye ka fasojama bila wulikajɔba la taabolo min nafa ka bon kosɛbɛ a ka gaso kɔnɔna na yɔrɔ min datugulen don jama ɲɛ ne vitiri ye i bɛ Zenabu Banse sɛgɛnnen jɔlen ye a ka naw tobitaw kunna baramaw kɔnɔna na tasuma Parce que la soutenir. O de y'a to ne bi yan nɔ n y'a tile 2. C'est ma sœur Valérie qui a compétit. Les gens pour laquelle je suis là depuis 5 jours maintenant. Souvent, elle se sent un peu fatiguée, mais quand on commence à danser le coup... Waati dɔw la n'an y'a ye ale ka fɔlɔ ka sɛgɛ an bɛ dɔn daminɛ ne ka dɔnkili da u bɛ a lakunu a yɛrɛ fɛnɛ bɛ dɔn kɛ an nɔfɛ a bɛ a tobi anw b'a dun ka ji min a kan fanga bɛ anw na wa fanga bɛ ale fɛnɛ na kan. C'était pour terminer le challenge, donc c'est que bientôt tout sera terminé. Suma ninnu ne a yɛrɛ y'a nafɛnw san walima minnu ɲin'a la jagokɛlaw fɛ n'a y'u yɛlɛma tasabaw kɔnɔna na a bɛ taa di falatɔw ma dɔw bɛ taa lapitaniso la ka taa di banabatɔw ma a tɔ bɛ sɔrɔ ka tila lajɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛla la Frank Dosso a ka lakanakɛla tɔnden ka fɔ la a suma dɔ taara di fana mɔgɔ minnu ka sow karila Abijan kɔnɔna la n'o ye k'u gɛn k'u wuli ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ma. Tile 5 sunɔgɔbaliya kɔfɛ Zenabu Banse bɛ taa i yɛrɛ lafiya ni a ka duniya tariku tɔgɔ jɔnjɔnba ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina kɔkɔduguyan fan fɛ Mozambique jamana kan ka kɛɲɛ ni kunnafoni jugu carili ye bɔlɔlɔsira fɛ u ka jamana kɔnɔna la. Mozambique kunnafoni sɛnsɛnnaw ye dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan walasa u ka se ka kunnafoni ɲuman tɛntɛn ka bɔ kunnafoni jugu la. O kunnafoni sɛnsɛnna ye maa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale ka wulikajɔ fanga ka bon n'a bɛ wuli sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye a kuɲɛ la o ye Amarili Sigili ye. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmana Modibo Keita fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Yano Maputo kɛrɛnkɛrɛnyala Mozambique jamana kɔnɔ Evidencia ale kunnafoni di so o kɔnɔna na Reginaldo Chambul ale n'a ka jɛkulu u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka waleyaw kɛra cogoya min na k'u ɲɛfɔ ten u bɛ se ka kunnafoni bayɛlɛmali kɛlɛ kɛ cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ u ye kunnafoniso in dayɛlɛ min n'a bɛ fɔ ma presse écrite et numérique a bɛ san 4 bɔ k'a sababu kɛ jɛkulu caman wɛrɛw tun bɛ yen minnu kun tɛ waleyaw olu sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa u kun tɛ kunnafoniw ani sɛgɛsɛgɛliw jaabiw k'olu bɔ u ka mankutuliw kɔnɔ. Chambulu y'a yira k'a fɔ maa minnu b'u ka kunnafoniw kalan o jamakulu o yɛlɛla kosɛbɛ. O jornal Evidências talvez Evidencia kunnafoni so ale ye jamakuluba sɔrɔ ani nafaba sɔrɔ waati kungurunin kɔnɔna na ka sababu kɛ an ye kunnafoni dili baaraw lase cogoya min na an ye bɔlɔlɔ sira dɔ sɔrɔ kaban min sanfɛ n'an bɛ waleyaw sɛgɛsɛgɛliw kɛ kunnafonibaw kan minnu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la em que fazíamos fact check. Ɲina Reginaldo Chambul a ye ɲɛfɔli kɛ min na Osufo Monad kɛrɛnkɛrɛnyala Mozambique kɔnɔna na parti min ye fangasinatɔn ye o ɲɛmaa ye ko tuma ye kɛnɛ kan dɔgɔkun damadɔni jamanakuntiga ɲinini o waatiw la. Evidencia ye wulikajɔw kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw boloda ja dɔ kan min bilala bɔlɔlɔ sira dɔ sanfɛ a bɛ fɔ min ma ko Facebook min kɔnɔna na cɛbɔ o b'a yira k'a fɔ Monad ale tun bɛ baara dɔ kan jamana kɔkanna na. Já tivemos contato com algum jaw sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogoya min na an ye o baarakɛcogoyaw minɛnw sɔrɔ an ye ja ta ka sɔrɔ k'a don baarakɛminɛ in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ o ja kelen o delila ka bila o bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ kabini san 2019 a fɔcogo dɔ o yɛlɛmali o de kɛra sababu ye ka maaw bila fili la.
ka sanga ni kunnafoni lankolon olu yakubayali ye kunnafoni siraw fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Mozambique kunnafondila ni o bɛ tali kɛ Armando Nantumbo kan ni ale bɛ Institut des Médias d'Afrique australe MISA o la. Ale y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kan ka sabati subahana mansinw olu kɔ kan min b'a to u bɛ se ka kunnafonidilaw kalan kunnafoni lankolon ani kunnafoni dicogo jugu o kɛlɛli la. Temos maior acesso à informação graças às tecnologias. Ka sanga ni subahana mansinw ye kunnafoniw la sɔrɔli ka nɔgɔ an ma wa an bɛ se ka an sen don ɲiningaliw la min bɛ tali kɛ jamana maracogow kan i n'a fɔ min tun ka gɛlɛ san 30 ɲinan kɔ min bɛ a la u ye k'a fɔ nin nafa ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ yen o kɔlɔlɔ ninnu dɔ ye kunnafoni dicogo kojugu ye. É exatamente este fenômeno da desinformação. Nantumbo ale ka fɔla MISA Mozambique olu bɛ wulikajɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la waleyaw olu sɛgɛsɛgɛliw la ani ka kunnafonidilaw yɛrɛ fana kalan o sɛgɛsɛgɛli baaraw la. Existe no espaço digital. Minɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka baara in kɛ. MISA Mozambique la an bɛ kalan dɔw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka minnu bɛ ka kunnafonidi kalanw kɛ olu bɛ se k'o tɔnɔmabɔ cogoya min na. Kunnafonidilaw jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ fana kalan kunnafonidi sira ninnu olu baara cogoyaw la. K'a sɔrɔ cakɛda in bɛ i sinsin kunnafoniw kan u bɛ minnu sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ walasa ka se k'a yɛrɛ kunnafoni. O kunnafonidiso lafasabaga ninnu olu y'a yira k'a fɔ baara min ni o bɛ kɛ jɛkulu fɛ ni o ye Evidensia ale ni MISA Mozambique ye ko o na kɛ baarakɛminɛn belebele ka se ka kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma kunnafoni dicogo ɲumanw ani a tilenni. Ayiwa an balimaw a y'a faamu nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ani diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Nin ye an seginnen ye ka na aw ma an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na. Sisan an bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka na n'a ye Ameriki jamana kan yan. Maa min bɛna o kunnafoniw lase o ye George Atino ye. George i n'u la. Ayiwa an b'a kalama k'a fɔ kunɲɔgɔn laban in na bɛnkan dɔ sɔrɔla Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa Ameriki forobacaw olu kana se ka datugu. Kunnafoni jumɛn b'o kɔnɔ? Inula Mariam an lamɛnbaaw ni an lajɛbaaw bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na o babu yɛrɛ tun bɛ ten kan dɔgɔkun laban in na États-Unis sabula ni bɛnkan tun ma sɔrɔ o tun bɛna to sa wasabulon ni ale tun ma se ka bɛnkan sɔrɔ o tun bɛna to foroba baaradaw kɔni olu tun bɛna a datugu wa foroba baaradaw baarakɛla 100 yirika ɲɔgɔn olu tun bɛna seli kɛ ka sɔrɔ ma se k'u ka sara wariw sɔrɔ nka jumadon sufɛ genge fɛ bɛnkan kɔni o sera ka sɔrɔ wasabulon kɔnɔna la wasadenw olu bɛnna kan fana ko ka dollar wari miliyari 100 ɲɔgɔn ko fana di kɛrɛnkɛrɛnnama États-Unis maraw ma kɔni sanjiba kasara kɔni o bonyana mara minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ Joe Biden ale y'i bolonɔ bila sibiridonw bɛnkan sɛbɛn in na Joe Biden ale mun kan ka fanga bila ale ye foli lase politiki tɔn belebele filaw ma démocrate ni républicain sabula k'u sera ka bɛnkan sɔrɔ mun b'a to foroba baaradaw olu kɔni tɛna jɔ ni bɛnkan mun taara o kunkan sɔsɔliw kɔni tun bonyana kosɛbɛ bɛnkan in ale tɛ kuma États-Unis ka juru yɛlɛli kan ka sɔrɔ Donald Trump ale yɛrɛ tun y'i ban bɛnkan kɔrɔlenw tali ma o yɛrɛ de kosɔn Donald Trump ale yɛrɛ mun kan ka fanga ta États-Unis jamana kunna janvier kalo tile 20 nata nka yanni o cɛ États-Unis sɛnɛkɛlaw kɔni olu jigi bɛ Donald Trump kan kosɛbɛ ka d'a kan olu kɔni bɛ a bisiki ani a ŋaniya k'a fɔ ko ni a bɛna se ka mɔgɔ kɔni sugandi ka bila sɛnɛkow kunna mun bɛna se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛkow kɔni ko ɲɛ minɛ ko ɲuman wasa États-Unis sɛnɛkow ka se ka a yiriwa an ka VOA Bambara ka lasigiden Ken Farabo ale ka laseli lamɛn ka bɔ Chicago an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Sil Nightingale ye sɛnɛkɛla ye min bɛ Harika kulu la Illinois ka fara maa 100 kɔ wɛrɛ bɛɛ kan min bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛkɛlaw ka kulu la. U bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ka san ladala lajɛrɛ kɛnɛ kan Illinois yɔrɔ min sigilen don sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la Chicago kalo camancɛ yanfan waati ka kumaɲɔgɔnyaw datigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ bɛ tali kɛ u ka jɔrɔnaw kan ka ɲɛsin Ameriki ka politigiko nasiraw fɛ sɔrɔ yiriwali siraw kun kan. Sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu tɔnden dɔ don a ko yiriwali ma se ka san sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fan fɛ nin waati ninnu na dɔ farali lɛnpo sɔngɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ o taabolo bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔɔni. Ameriki jamana ka minisiriso min sigilen don sɛnɛ yakubayali kama olu ka hakilina jalatigɛli minnu sigira sen ka san 2024 y'a yira de k'a fɔ ko États-Unis jamana ka ya sɛnɛkɛlaw perdira u ka sɔrɔ nafabɔsira fankelen bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ san 2022 ta kan. O waatiw la fɛn min ye sɛnɛ baarakɛminɛnw ye i n'a fɔ angɛrɛw o sɔngɔ bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ Ameriki jamana kɔnɔ min bɛna sɔn ka bila tariku kɔnɔ. Monsieur Nightingale ye a ka jɔrɔna yira o fan fɛ ka kɛ n'u ka sɛnɛkɛfɛnw la yakubayali ye sɔrɔ nasira fɛ ko dɔ bɛna sɔn ka fara o gɛlɛyaw kan ka ɲɛsin Ameriki jamanatigi kura sugandile Donald Trump ka laseliw ma a ye minnu bɛɛ lajɛlen la tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ k'a bɛna dɔ fara lɛnpo sɔngɔ kan ni Ameriki jamana ka baarakɛɲɔgɔn jɛkulu tɔw ye ka kɛ ni États-Unis jamana politiki nasiraw ye. Ni jamana wɛrɛw ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin anw ma u bɛna ɲɛsin an ka buruw ani an ka bɛriw de ma n'o ye an ka sɛnɛ ye. Monsieur Nightingale ale min ye sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu Harry County Farm Bureau ɲɛmɔgɔ ye ko k'a jigi b'a kan ko maa min bɛna sugandi jamanatigi Donald Trump fɛ walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw ka minisiriso ɲɛmɔgɔya baaraw sigi sen kan n'o ye Brooke Rawlings ye ka se ka olu ka jɔrɔnaw ta ba la n'o bɛ tali kɛ lɛnpo sɔngɔ yɛlɛnni kan ka ɲɛsin sɛnɛfɛnw ma min nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka sariyasenw kɔnɔ n'o bɛna kɛ ka sɛnɛkɛlaw ka san tɛmɛlen o sariyasenw nɔrɔ bila. A bala anw kɔni na kosɛbɛ baw ale tɔgɔ tun tɛ gafe si kɔnɔ anw ye min ye. David Inserman ye sɛnɛkɛla ye Strictor Illinois a bɛ kulu la min bɛ wele ko La Salle o min jatilen don sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu belebeleba fɛ min ka baara bɛnnen don kaba ani soja sɛnɛli ma jamana kɔnɔ. Baara dɔnniya kɔni t'a la fiyewu ka tɛmɛ cidenya kulu tɔw kan minnu bɛ sɛnɛkɛlaw ka kulu kɔnɔ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a man ɲi anw kɔni ka kan k'an jɔ de fɔlɔ ka makɔnɔni kɛ k'a ko lajɛ. Monsieur Rawlings n'a tun sugandilen don ka kɔrɔ ka bila Ameriki masayaso Maison Blanche u ka politiki ciladenkulu ɲɛmɔgɔya la jamanatigi kura sugandile Donald Trump ka jamana fanga mara tɛmɛli u kɔnɔna la. Sɛnɛkɛlaw ka kalan o dɔnniya gafe b'a bolo n'an ko ma ko diplôme en gestion agricole ka bɔ Ameriki sanfɛ kalansoba ANM la Texaskaw fɛ. Dɔnniya dɔw b'a la sɛnɛko nasiraw fɛ wa n jigi b'a kan k'a bɛna se ka nin baara in natimɛ ni hakilisigi ani fɛnɛ ka sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔma don i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na. David Inserman bɛ ka lajɛ tuguni ka hakili dayɛlɛ wɛrɛw ɲini a yɛrɛ ye ka ɲɛsin falen siraw ma politiki nasiraw fɛ jago kun kan Ameriki jamana kɔnɔ. Foni jamanatigi ma fanga ta an tɛ se ka dɔn cogo si la min de bɛna kɛ nka an kɔni y'a mɛn k'a ye kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ ni Canada jamana ye ko min taabolo ɲana kosɛbɛ a kɔni bɛna sɔn ka ɲa ni Canada jamana ye. Dan Miller ale min jatilen don i n'a fɔ Stewart ɲɛmɔgɔba o min ye cakɛda so ye n'a ka baara bɛnnen don nafolobamugu labilali ma sɛnɛ nasiraw fɛ ka fara sira wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen ɲɛsinlen don sɛnɛko ma. Monsieur Miller kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lɛnpo sariya siraw ye bɛna sɔn ko ka kɛ taabolo sira ɲuman wɛrɛw ye walasa ka dɔ fara baaraw la walankatali kan sɛnɛ nasiraw fɛ ka ɲɛsin Ameriki sɛnɛkɛlaw ma ani fɛnɛ ka fara u ka sɛnɛfɛnw feereyɔrɔw kan ka bɔ yɛrɛmabila la u ka se k'u ka sɛnɛfɛnw i n'a fɔ kaba ani soja labɔ ani ka dɔ fara a sɛnɛli kan sɛnɛkɛlaw bolo. Taabolo sira dɔ bɛ yen min sinsinnen don ni politiki ye walasa ka se ka dɛmɛ don jamana fanga ka taabolo dɔw ma a fanba bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw ye olu minnu bɛ yen ni ne bɛ baara kɛ n'u ye caman y'a yira k'u bɛ fɛ ka tɛmɛ nin ko in kan u caman kɔni bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen balannen don nin ko in na n'u ka baara bɛnnen don kaba ani soja sɛnɛli ma wa n'u caman b'a fɛ ka dɔ fara o sɛnɛli kan u ka se ka sara sɔrɔ a la. Monsieur Miller y'a yira k'a fɔ ko ka falen don u ka sɛnɛ siraw la sɛnɛ fasugu o fasugu ko baaraw kuntagala bɛna sɔn ka janya a sɔngɔ bɛna caya wa a bɛna gɛlɛya k'a sabu kɛ sira kura dɔw labilali ye nka a kɔni y'a jigiya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu bɛ senna n'o bɛ tali kɛ lɛnpo o sariyasenw kan ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ka politiki nasiraw ma Ameriki jamana kɔnɔ k'o bɛna sɔn ka yɛlɛma don u ka baaraw politiki sira caman na.
An ka yan ka k'an yɛrɛ ka sɛmɛnan ye sɛnɛ ka kɛ an ka sɛmɛnan ye wa o bɛ ka ne jɔrɔ nin tun ye VOA ka kunnafonidila Kan Farabo ka laseliw ye ka bɔ Chicagokaw fɛ VOA Bamara tɔgɔ la Mariam Traoré. Ali bi an bɛ to Ameriki jamana kunnafoni hukumu kɔnɔ George Atino kunnafoni labanw y'a yira bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ min n'a bɛna fanga bila n'o ye Joe Biden ye maa 30 ni maa 7 bɛɛ lajɛlen kana bila ka bɔ fagali ma. Kunnafoni jumɛnw bɛ o kuɲɛ kɔnɔ? Jati Mariam wa o mɔgɔ 37 olu bɛɛ lajɛlen tun kitira nka i ka dɔn k'a fɔ ko kitiso yɛrɛ tun ye a latigɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 37 ninnu ni tun kan ka minɛ nka États-Unis jamana ɲɛma Joe Biden mun ka fanga kɔni banni tɔma janbili ale ye latigɛ ta mun b'a to maa ninnu u tɛna faga nka u bɛna u ka hadamadenya tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kaso la wa labilali cogoya fosi tɛna sɔrɔ u bolo décembre kalo daminɛ yɛrɛ la hadamadenw ka hakɛw lafasali kulu 130 ɲɔgɔn ni olu dɔw ye ACLU ani Amnesty International ye olu tun y'a ɲini Joe Biden fɛ ko a ka fanga ɲinikan dɔw bato sabula san 2020 hakili jiginna fanga ɲiniw senfɛ Joe Biden ale tun y'i kanbɔ k'a fɔ ko kasoladenw walima maa jalakilen k'olu ni ka minɛ kaso la Mariam ko o tɛ ale fɛla ye. George Atino an ka foli b'i ye. Ka tɛmɛni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa jamana kɛɲɛkaɲan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou mara la u ka fɛɛrɛkɛnɛba min bɛ wele ko Festival Vivre Ensemble o kuncɛra kunun kari a yirala k'a fɔ farafinna gunkana fitini yelen caman ani ka fara Mali yɛrɛ ta kan olu tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Umu Sangare Bambino ani ka fara Cheikh Tidiane Seck kan Alfuseni Elaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Festival Vivre Ensemble no be bɛn kelenya seko ni dɔnko kofɔ ale ta ko 9 kuncɛra Tombouctou ɲinanta Tombouctou cɛncɛn kɔni ye ɲɛda kura sɔrɔ a tolon senfɛ kabini lawole Tombouctou ye seko ni dɔnko dugu ye bɛn ni kɛlɛya dugu bio ko bɛ ka ɲɛnɛmaya Festival Vivre Ensemble kɔnɔna la ka fanga di Tombouctou seko ni dɔnko ma a bɛ bɛn ni kɛlɛya sinsin. La cohésion sociale et le vivre ensemble. Artiste caman ye dɔnkili da nin tolon in senfɛ olu cɛla Tunbutu ka den Kuwa Traoré, Charlie Arbi, Bintou Garba ani ka bɔ Bamako ka na Tombouctou Prince Diallo, Vie Farka, ale ni an ka seko ni dɔnko dɔnkilidalaba in Umu Sangare ale fɛnɛ Tombouctou sɔrɔ olu jɛra ka kɛnɛ in ɲɛnamaya nin kɛra walew ye mun jara Tombouctou kadenw ye kosɛbɛ jango mɔgɔ mun bɔra Mali dugu wɛrɛw la ka na festival la. Parce que n'i ye Malien caman ɲininka n'a fɔra dɔrɔn Tombouctou Nord mɔgɔw hakili la hakilisigi tɛ yen foyi tɛ yen. Bon ni ne yɛrɛ nana ni ɲɛ b'a la k'a fɔ ya différence foyi tɛ yan ni Bamako cɛ bɛɛ hakili sigilen don Ala ni armée ka baara ni fɛngɛ o kɔnɔna na quoi. Donc hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɛn kɔnɔna na pour que jamana bɛ taa ɲɛ. Parce que n'i ye festival ko lajɛ min ye musique ye o min ye sigikakumaw ni fɛngɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na o ye bɛn. Donc festival ni bɛ bɛn jira a b'a jira communauté faralen don ɲɔgɔn kan bɛn bɛ yen. Artiste cɛla mun kun makɔnɔnen de kosɛbɛ Tombouctou kaw fɛ o kɔni ye Bombino ye min ye guitarefɔla ŋana ye. Bombino kɔni n'a ka guitare ye kɛnɛ yuguba a ye mɔgɔw ɲina nɛnɛba in kɔ mun kɔni bɛ ka kɛ Tombouctou dugu kɔnɔ. Ça fait plaisir d'être à Tombouctou. Ka se Tombouctou yan o ye nisɔndiyaba ye ne ma ne tɛ se ka n ka nisɔndiya yɛrɛ ɲɛfɔ Tombouctou negeba de kun bɛ ne la ka na bɔ yan Tombouctou ye tariku dugu ye diɲɛ kɔnɔ yan bɛɛ b'o kalama a bɛ diɲɛ dugu fɔlɔw la. Première ville au monde Tombouctou. Festival Vivre Ensemble ta ko 9nan in ale b'a yira k'a fɔ ko layidu kɔni timɛna wa a kɛra tolon ye caman ye nisɔndiya sɔrɔ a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko Tombouctou ye yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ se ka danaya ta ka kɛ yɔrɔ min kan barisa turisi caman yera a yɔrɔ la. Sisan an bɛna don Chaka Traoré ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na.
Machan championnat d'Afrique des Nations kan n'o ye farafinagun sirantolantan ɲɔgɔnkunbɛ ba ye min bɛ sirantolantan sodenw kofɔ minnu bɛ ntolantan farafina championnat kɔnɔna na a san wɛrɛ 2025 éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don olu labanw tagali ɲɔgɔndanw tanakunu kari décembre kalo tilemani 2 san 2024 na Mali bisimilara Moritani fɛ ye a bina kanankolo Moritani ɲɛkɔrɔ cilu 1 a ɲɔgɔndan tana Moritani jamana kan Mali jalatigi Félix Kamate y'a yira ko Mali bɛ se sɔrɔ n'o ye qualification ye ka taa CHAN kɛnɛ kan san wɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ ale n'a tɔɲɔgɔnw bina Moritani ɲɔgɔndan tagali la. An bɛ fɛ ka victoire de di Maliens ma ou bien ma se ka victoire sɔrɔ an ka certains machines les so mais n'Ala sɔnna ma n'an taara Mali la an fana bɛ se ka baara kɛ an ye erreur min bɛ an b'o erreur ninnu corriger ale ni an san qualification ta jagosa parce que ni ballontan nin bɔra yɛrɛ ko la ni jamana wɛrɛ sisan donc qualification ma ta Bamakɔ n'Ala sɔnna ma dimanche an bɛ gagner wa n'Ala sɔnna ma an tɛ bi ta Maliens hali bi wa ta ka dugawu k'an ye ni ballontan foyi ma kɛ an premier temps dɔrɔn de jouer yan nɔ donc deuxième temps bɛ to jouer Bamakɔ ne tɛ se k'a fɔ fɛn y'a jɛ parce que an bɛɛ sera ka ballontan. Bayiba Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ bolo foyi ma tiɲɛ ka d'a kan ɲɔgɔndan tɔ bɛɛ ko seginni bɛ yan Bamakɔ kari nata o sen fɛ Mali b'a ka qualification sɔrɔ ka taa CHAN kɛnɛ kan. Objectif ye qualifier de ye match minnu équipe bɛɛ y'a ka temps fort sɔrɔ an tun bɛ se ka bi 2 3 ɲɔgɔnna don on a eu trop de cartons 7 cartons mun y'a to an siranna ka na rouge ta parce que tɛ se ka 7 changements kɛ qualifier de don c'est pas un seul match c'est 2 matchs match retour la an bɛ qualification dɔrɔn de kɛ au 90 minutes on va tout faire pour ka se ka qualification sɔrɔ an ye match fɔlɔ tan ka ban an b'a dɔn comportement min ye match in quand même moi je pensais que na an tun ma fɛn sɔrɔ kɛ match nul mais bon an b'a ta la Ala b'a ta la on va pas baisser les bras on va pas baisser la tête an kan ka baara fɛn fɛn boloda pour que ka taga qualification nɔfɛ on va le faire an bɛ public wele mɔgɔw ka bɔ bɛɛ ka bɔ ka na soutenir an ye kɛlɛ dɔ de kɛ mais kɛlɛ ma ban a tɔ ye kɛlɛ bakurubaw bɛ an yɛrɛ fɛ yen an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka jamana lajɛ an ka na an ka ɲɔgɔn soutenir n'an y'an fanga di ɲɔgɔn ma je pense que an b'an ka laɲini sɔrɔ. Éliminatoire n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw laban ninnu ye a ɲɔgɔndan tɔ jaabiw filɛ minnu ye tagaliw ye Soudan du Sud ale ye se sɔrɔ cilu 3 Rwanda kan cilu 2 Éthiopie bina kanankolo Soudan ɲɛkɔrɔ cilu 2 Ghana ale ni Nigeria ye filɛ nin bin kɛ simasesi la kanankolo fan 2 bɛ fɛ Côte d'Ivoire ale ye se sɔrɔ cilu 2 Burkina Faso ɲɛkɔrɔ kanankolo Liberia ale ni Senegal filɛ nin bin simasesi la cilu 1 fan 2 bɛ fɛ o jaabi kelen don Togo ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ filani bin simasesi la cilu 1 fan 2 bɛ fɛ ɲɔgɔndan ninnu ko seginni bɛ tan kari na taa décembre kalo tilemani 9 san 2024 na jamana min ka kuru mana caya tagani ka segin 2 in na o de bɛ qualifier ka taa CHAN nata kɛnɛ kan min bɛna tan jamana 3 la ɲɔgɔn fɛ Uganda, Tanzanie ani Kenya. O ɲɔgɔndan bɛ daminɛ n'o ye CHAN ye san wɛrɛ 2025 février kalo tile fɔlɔ k'a kuncɛ a tile 28 k'a kuncɛ ni Ligue africaine des clubs champions phase de groupe tile 3nan ɲɔgɔndan kelen ye min tana kunu kari décembre kalo tile 22 san 2024 na o ɲɔgɔndan bɛ Al Ahly SC ko fɔ ka bɔ Égypte jamana kan ale min ye se sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ cilu 6 Algérie CR Belouizdad kan cilu 1 o jaabi ye Al Ahly SC bila a ka kulu n'o ye groupe C ye o ɲɛfɛ ni kuru 7 ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bin tɛnɛ décembre kalo tile 23 o kunnafoniw na min jamukan bɛɛ lajɛlen labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ.